Sigiden 54nan, maa mun mana ta ka kɛ masakɛ ye o kalafiliw kɔnɔna na, e kɔni bɛ ta k'e bila jamanakuntigiya la, mun ye jamanakuntigi kɔrɔ o nɔ la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ka tɛmɛ ni baara ye. Sigiden 55nan, n'i kɛra masakɛ ye, i bɛ kalikan ta, kalikan mun n'i b'a ta mun ye an ka kiirisoba ɲɛkɔrɔ n'an ka sariya gafew an'an ka sariya sunba o ɲɛkɔrɔla la, i bɛ kumakan minnu fɔ o filɛ. N bɛ n kali jamanadenw ɲɛna ani Ala ɲɛna k'an kali ko jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ani jamana yɛrɛ ka bonya k'a ka mun ye sariya senw ani sariya sunbaw ani sariya gafew k'a bɛɛ bonya jamana kɔnɔna la, k'an ka baara kɛ ni jamanaden bɛɛ ka hakilina ye ani ka jamanaden bɛɛ ka hakɛ k'o tɔgɔtɔ ni maaw ka yɛrɛmabila ani maaw ka yɛrɛma hɔrɔnya ani maaw ka hakilinaw yiraw fo ka taa se mun ye bɛɛjɛ fanga o lawaleyali o bonyali k'o tɔ k'o walankata jamana kɔnɔ, mun ye jamana yɛrɛ yɔrɔbaw ani jamana baarakɛyɔrɔbaw ka i hakili t'olu la ani jamana yɛrɛ bɛn kelen ma bolodi ɲɔgɔn ma ani jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o bonya ɲɛ bɛɛ kan ani jamana yɛrɛ dugukolo fan o fan e mana kɛ o mana kɛ maliden yɔrɔ o yɔrɔ sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kan, i b'a ye k'a fɔ k'o lakɔlɔsi lakɔlɔsi cogo ɲuman na, mun kɔni ye fo ka taa se jamana yɛrɛ ka mun ye fɛn fɛn de bɛ yen k'o bɛ jamana tɔgɔ la ka kɛ cogo bɛɛ la, fɛn kana se k'o sɔrɔ, o kana don galama la, foyi kana se ka jamana sɔrɔ fo ka taa se i ka mun ye i bilala mun ye manda mun na fo ka taa se o banni ma. Mun ye ka ko bɛɛ bila sen kan, mun ye Mali ani farafin jamana tɔw an'an kɛrɛfɛ jamanaw u ka bɛn k'u bolo di ɲɔgɔn ma, an kana si kana don si gasi la. Mun kɔni ye ne ma se ka nin wale ninnu lawaleya cogo si la, mun kɔni ye n ye kalikan minnu don tantɔ ne ma se k'o lawaleya, mun kɔni ye jamanadenw ye ani jamana yɛrɛ sariya senw bɛ se ka mun ye k'an wuli ka bɔ nɔ la ni jamana sariya senw ye ani jamana yɛrɛ gafeba ye.